Sarakisɛ bisabana b'a jira Mali ye jamana ye min ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo o tɛ tiɲɛ ye fɔlɔ. O tɛ tiɲɛ. Ayi. Kelen. A dɛnnen don a yɛrɛ la. Le Mali est une république indépendante. Ala Musa n bɛna e ma o fɛ ka n don tubabukan kɔnɔ. Awɔ. Aya. Ko Mali dɛnnen don a yɛrɛ la a ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo kelen don a tɛ tilan. Awɔ. O tɛ. Awɔ. Wa ko bɛɛ sɔn fanga de b'a kɔnɔ. Ni dɔw b'a fɔ ko bɛɛ y'a bɛɛ b'i yɛrɛ ye fɛn min kɔnɔ. Ko jamana do diinɛ bɛɛ bɛ bɛn yɔrɔ min na. Bɛɛ k'i ka diinɛ kɛ si kana se si ma. Tɛ. Ko a ka mara cogoya ye fanga min bɛ jama kama jama ka fanga ani jama ye fanga minnu sigi. O tɛ. O bɛɛ bɛ a jɔnjɔn o ye sira saba ye. Binkɛnɛ sanu ani bilenman. Mali yɛrɛ fasa o ye Mali ye o bɛɛ bɛ constitution kɔrɔ kɔnɔ. Gɛlɛya foyi tɛ yen yɔrɔ ninnu na. Sariya kisɛ 31 nan ko cogo di? Les langues parlées au Mali par une ou plusieurs communautés linguistiques font partie du patrimoine culturel. Ko kan fɛn fɛn fɔlen don Mali kɔnɔ n'a fɔlen don jamakulu kelen wali jamakulu caman fɛ k'olu bɛɛ bɛ tali kɛ anw facɛnw ka laada la. Patrimoine kɔrɔ de ko facɛn. O tɛ. Elles ont le statut de langue nationale. K'olu lakodɔnnen don ni faso kanw de et ont vocation à devenir des langues officielles. Wa k'u wele no ko ka kɛ kunnasigi kanw ye. Jɔn de bɛ n'o wele k'u kɛ kunnasigi kan ye ɲininkali bɛ yen. O tɛ. An ka taa ɲɛfɛ tuguni. La loi fixe les modalités de protection, de promotion et d'officialisation des langues nationales. Ko sariya de bɛ kanw kunnasigili ani ka kanw yirali k'u yanga sanfɛ ko sariya de bɛ o jaratigɛ. Le français est la langue d'expression officielle. An ko 92 sariya ɲagamina yɔrɔ min na dɛ nin fana ta ɲagamina yen yɔrɔ de la. Le français est la langue d'expression officielle. Ko anw ka kumakɛkan min lakodɔnnen don wali aw ka kunnasigikan ko o ye faransikan ye. L'État peut adopter par la loi toute autre langue étrangère comme langue d'expression officielle. Ko sariya sira kan jamana bɛ se ka walikan wɛrɛ lakodɔn k'o kɛ kunnasigikan ye. I n'a fɔ misali la sisan ni sariya ko ka anglais lakodɔn anglais ye walikan ye. O tɛ. Arabu ye walikan ye. O tɛ. O kuma français ye jumɛn ye sisan? Donc français y'anw ka kan de sisan. Ɔhɔ 92 an ka dɔw yɛrɛ sɔrɔla ko wari dir'u ma a bɛ taa o si ko tɛ. An ka kɛ fili y'u sɔrɔ an ka kɛ olu tun ye faransidenw ye ma ba o si ma. Asimi min ka wagati an ko Asimi bɛna farafinna ɲɛ yɛlɛ kelen ko Asimi de ye solution ye fila ko Asimi ye faransɛw maloya an taara ci di tubabuw ma ne ma ba o si ma. O Asimi kelen ka wagati de la o Asimi kelen ye mɔgɔ minnu suganti olu de taara bila Asimi ka sariya a n'a a denw ni a mɔdenw n'u ka kabila an bɛɛ lajɛlen ka sariya kɔnɔ k'an ka kumakɛkan lakodɔnnen k'o ye français ye. Donc o b'a jira an ka patrimoine culturel ko kuma min fɔra tiɲɛ tɛ. O kɔrɔ ye facɛn t'an bolo. An bɛ k'a fɔ k'an ka kanw langue nationale yɛrɛ ye jumɛn ye? Faso kan ye jumɛn ye? Faso kan ye kan ye min bɛ aw fɛ yen a mɛnna wa a bɛ aw ka tarikuw la. O tɛ? Français t'o la o. Parce que français nana don dɔ la ka na sɔrɔ kanw b'an na tagabolo b'anw na an yɛrɛ bɛ an ka premier ministre ma taa kurukanfuga ko kuma fɔ ONU na. Ɔhɔ kurukanfuga sigibagaw olu mɔdenw de filɛ nin ye bi olu tulomasamaw olu fufafuw ka dɛsɛ ka sariya sigi min bɛ olu yɛrɛ ko fɔ. Donc o b'a jira kurukanfuga ko fana tun ye nkalon ye. Tiɲɛ tɛ ne tɛ sɔn a ma. O tɛ. Constitution kɔrɔ la. Le français est la langue d'expression officielle. O de ye Mali kɛ francophone ye. U ye Asimi bagabaga ni yɔrɔ min. Ko n'a ma constitution to yen ka taa transition sigi. K'u b'an bɔ jamana minnu fɛ. Olu bɛɛ ka sariya la u ka kan ye français ye. O français de bɛ wari sanfɛ. An bɛ k'a fɔ ko 2000 ni 1010. O français de bɛ ka n'i t'o de mɛn a bɛ fɔ k'i ye kunfin ye ni min b'o mɛn k'o kalannen don. Mɔgɔ minnu kalannen don u ye mun de kalan? N'i ye mɔgɔ mugu kɛ mɔgɔ foroko kɔnɔ a tɛ mɔgɔ ko mako ɲɛ. Abada. Donc olu ye kalan minnu kɛ. O jaabi dɔw de filɛ nin ye ka taa constitution kɔrɔ ta sisan ko o ladege dilan k'o d'a ma. A fɔra k'an ka kura de dilan. A fɔra k'an ka kura de dilan. Olu nana kɔrɔlen de ladege d'a ma. Donc a bɛ n'a fɔ yɛlɛma foyi ma kɛ. Bon ni kanko min ye Modibo labi Modibo ye baara caman kɛ.
kanko min ye Modibo dɛsɛ ka Thomas dɛsɛ ka Ibeka dɛsɛ ka Alpha dɛsɛ o kanko kelen filɛ nin a bɛ ɲini ka Assimi fana dɛsɛ Assimi dun ko k'ale tɛ fɛ ka échouer o tɛ ya n'i tɛ fɛ ka échouer e ye président jumɛn ye k'a natɔ y'a fɔ k'ale bɛ fɛ ka échouer o tɛ yen mais munna o bɛ échouer parce que u bɛ sira min kan u t'a maîtriser o de la n y'a f'i ɲɛna siɲɛ dɔ la n'an taara ka taa an ka premier ministre nɔnabila n'an taara kunbɛn a bɔlen ONU na n ko mɔgɔ y'a kunbɛn ni tɛgɛrɛ ye n k'anw kan ka kunbɛn ni kasi de cogo di diɲɛ bɛɛ ɲɛnɛ Mali ye Faransi lajaba de ka Faransi lebu a ma dan Faransi kelen lebuli ma tubabu jamana fɛn fɛn y'i sen da Faransi senda nɔ la Mali y'o bɛɛ lebu Faransi nɔfɛ an ko k'o ye tiɲɛ ye k'o ka ɲi an ka premier ministre nɔnabila yɛrɛ ko n'i ye bali kelen ci an na an b'i jaabi n'o fana ye réciprocité n'i y'an curu an b'i curu o fana ka ɲi walasa an ka kɛ jamana ye mais nin b'a jira ko Mali tɛ jamana ye o de la n ko Mali ka kɛ république indépendante ye tiɲɛ tɛ cogo di indépendant kɔrɔ indépendant de la France un pays est indépendant de la France o kɔrɔ ye mun ye i gulonnen tɛ Faransi la i dɛnnen tɛ Faransi la maliyɛnw k'a ja cari dɔrɔn hali n'a ye Assimi ɲininka Assimi yɛrɛ tɛ sɔn k'a fɔ k'an dɛnnen tɛ Faransi la a tɛ sɔn Mali ministre si tɛ sɔn k'o fɔ kelen an dɛnnen don France la wariko la donc indépendance monétaire o tɛ yen an dɛnnen don France la ka kan na indépendance linguistique o tɛ yen i ka culture b'i ka kan de kɔnɔ indépendance culturelle tɛ yen donc an ka patrimoine culturel k'o ye nkalon de ye n ɲɛ b'a nkalon yɔrɔ la an ko k'an ka kan bila ɲɛfɛ u m'o kɛ dɛ u y'an ka kanko kuma de bila ɲɛfɛ mais an ka kan ma ta o de bɛ ka mɔgɔ kabakoya quoi an ko k'an ka kan bila ɲɛfɛ tiɲɛ don an m'a fɔ k'u k'an ka kanko kuma fɔ fɔlɔ ka sɔrɔ ka français bila dugu ma dɛ o ma f'u ye dɛ an ko k'u k'an ka kan de don ɲɛfɛ an ka kanw ye jumɛn ye kan 13 in na a la belebeleba o ye bamanankan ye o tɛ wa ɔ ko k'o bila ɲɛfɛ hali n'u bɛ français don a dugu ma o de la ne y'a f'i ye n ko ni mɔgɔ n'i y'i den kalifa i jugu la k'a k'a lamɔ o tɛ k'i sago ye anw bɛ ka tubabuw kɛlɛ nka tubabuw de bɛ tila tuguni ka anw lamɔ o kɛlɛ ninnu bɛ taa min n t'a dɔn n'an bɛ ɲɔgɔn faamuya bon transition min filɛ mɔgɔw b'a k'a dɛmɛ segukaw yɛrɛ ye duwawu baden kɛ ka tila ka danga don faso janfabaga bɛɛ nɔfɛ segukaw y'a duwawu don u ma duwawu don français la tellement que an ye transition dɛmɛ an ka kanw na fo Faransi yɛrɛ y'a fɔ transition ma se k'a dɔn halisa k'o de y'olu ka fanga ye donc plein vol min fɔra ONU na anw de bɛ plein vol la nin an fana abandonné en plein vol ne abandonné en plein vol Assisi la fɛn fɛn fɔra min fɔra kanko ka si ma ta Assisi la o ko an ma de ko an ka langue bɛna officialiser kelen mais yan u ma fɔ k'an ka langue officialiser dɛ o ma fɔ an ye dɛ o ma fɔ a kɔnɔ u ko de k'u welelen don ka officialiser mun ma officialiser dɛ français de officialisera halisa le français est la langue d'expression officielle o de yiralen don hali n'u tun ye nin bɛɛ la na tubabukan na k'a sɛbɛn ko an ka langue de langue d'expression officielle ye en plus du français donc an ka langue nana ka sɔrɔ ka français la na donc o kɔrɔ ye discours tun bɛ kalanw de ka kan na fɔlɔ ka ɲɛfɔ an ka kanw na ka sɔrɔ ka ɲɛfɔ français la mais nin tagacogo la nin gafe in yɛrɛ talen taatɔ la di cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ma a y'a a babu kɛ tubabukan de la o b'a jira k'a fɔ k'an ma tila fɔlɔ ko cɛ bɛ yɔrɔ min na o de ye nin ye an b'a la ko ka bɔ Faransi bolo an b'a la ko ka bɔ Faransi bolo mais anw ma labɛn Faransi gɛnni yɛrɛ kama quoi n ko ka wulu gɛn k'i sen dɔlen n ko wulu tɛ taa n t'a dɔn n'an bɛ ɲɔgɔn faamuya anw de ko k'an ti Faransi fɛ o de la n ko bɔbereke min binnen baliye kalamani min bɛ Faransi ɲɛ la an k'o to yen bɔbereke min b'anw yɛrɛ ɲɛ la dɛ an ka kuma o kan mɔgɔ minnu ye constitution sigi an y'u tɔgɔw fɔ yan nɔ ka tɛmɛ tubabu t'a si la mais munna olu minnu bɔra kurukan fɔ ka sigibagaw la olu tilala ka na fɔ k'olu ka kuma kɛ kan min lakodɔnnen don k'o ye tubabukan ye olu yɛrɛ maliyɛnw yɛrɛ de y'a sɛbɛn Macron ni nɔ ye nin yan Jean-Yves Le Drian nɔ don wa Poutine de bɛna fɔ ko ka nin falen yan o ni tagali ka taa ci fɔ président ye o tɛ nin si falen a dɔ tɛna foyi kɛ nin na Bazoum ka foyi tɛ nin na nin ye maliyɛnw ka ko de ye bon ka nin to tan tɔ Mali école tɛ ɲɛ ɲɛcogo t'a la i bɛna ye tuguni hali ɲina o bɛna fɔ de k'u bɛ san kisi parce que Mali la o de dɔnnen don on sauve l'année mais on ne sauve pas l'école bon an bɛ fɛn dɔ fana ɲini maître fɛ yan quoi maître ka sabali u ka n'u ka kɛlɛ bɛɛ dan u yɛrɛ kelen ka nafa ɲinili yɔrɔ ma quoi u bɛ ka mɔgɔ minnu kalan maître yɛrɛ b'a dɔn peut-être denmisɛnninw tɛ k'a faamu maître b'a dɔn maître kan ka nin kɛlɛ kɛ o cogo di Russie kalan bɛ Mali ta ɲɛ o tɛ sɔsɔ o Russie bɛ baara k'a ka kan de la Faransi kalan bɛ Mali ta ɲɛ Faransi bɛ baara k'a ka kan de la
Angleterre be baraka ka kana Allemagne ba ka kana Rwanda ba ka kana Algérie yɛrɛ y'a yira bɛɛ la sisan ko olu bɛna français yɛrɛ boyi pewu k'a kɛ anglais ni arabukan ye o yira la bɛɛ la o la ne dabali bɛ ban ka autorité la quoi kana kilisi dɔn tiɲɛ don mais a fɔ n nɔfɛ ka dɛsɛ o fana na n tila k'a f'i ye n k'u bɛ dugutaga kɛ n k'u ti fɛn faamu an ka mɔgɔw bɔra yan nɔ u taara Rwanda u ma foyi faamu Rwanda bɛ baara k'a ka kan na ka sɔrɔ ka walikanw jigin a duguma an ka mɔgɔw nana filɛ nin hali bi walikan ne yɛlɛn n'o sanfɛ donc o ye mun de faamu Rwanda tagali la donc fili bɛ yen o la an Aziri n'i ye document in la i b'a dɔn k'a fɔ k'u ye français in bila fɛn nin bila duguma ka sɔrɔ k'an ka langue ninnu proposition k'olu bila sanfɛ n y'o de fɔ o fana tɛ keguyanin dɔ ou bien o bɛ fɛ ka an bɛna keguyanin kɛ jɔn na keguyanin Mali tɛ se ka keguya foyi kɛ makɔrɔna tubabukan na kɛcogo t'a la Mali tɛ se ka tubabukan mɛn ka tɛmɛ faransikan kɛcogo t'a la donc n'an ka mɛn keguya kan an b'a k'an yɛrɛ de la donc o école maître yɛrɛ b'a dɔn pɛrɛ ko écoledenw tɛ ka leçon faamuya mais munna u tɛ wuli u ka synergie u ka kɛlɛ fana ɲɛsin a ma an y'a ye